An fana ka cɛkɔrɔbaw. Muso bɛɛ ko ko ni zan tɛ Paul don, a bɛ kɛ cogo di? Mais an ka cɛkɔrɔbaw fana tun b'an anw ka musokɔrɔbaw bɛ minɛ cogoya min na, est ce que an fana bɛ k'an ta dɔ minɛ o minɛ cogoya fɛ? Dɔ bɛ muso bila belebeleba fana bɛ an cɛw la dɛ. An k'a lajɛ, an k'a cɛ de ye hakilitigi ye, e de ye mara ta. Cɛ ye maratigi de ye, mara kan ka kɛ cogoya min na, an b'a kɛ ni dɔɔni dɔɔni de ye, mais fanga tɛ mara kɛ. Sama sisan muso ninnu u tɛ se foyi de la. Ala a bɛ yala, muso in yɛrɛ de tɛ ne muso ye quoi. A bɛ yala, a tɛ sigi foyi foyi, a tɛ se foyi de la quoi. Ɲagalen, e ye ji di sagaw ma? E, sagaw yɛrɛ tila yɛlɛ la, o ma na fɔlɔ dɛ. Saga ninnu ma na halisa, e sigilen bɛ yan, e tun bɛ mun de la yan nɔ? Ne tun bɛ sokɔnɔ baara misɛnninw. Ee, e tun bɛ sokɔnɔ baara misɛnninw la, saga ninnu bɛ jɔda min na, e b'a dɔn. Saga ninnu bɛ jɔda min na, n'i b'a dɔn ko e yɛrɛ t'o la yan nɔ, i tun t'i sigi yan nɔ, i bɛ wuli ka taa saga ninnu jɔ. Ee kɔkɛ, saga ninnu fɛnɛ ka sa ne ye so nin kɔnɔ yan nɔ. I y'o fɛnɛ fɔ, Ala de k'a bon. N'i y'i nɛn ta k'a da, n b'i galaka kari sisan, maalankolon bilalen filɛ nin ye. I jɔ ka taa n ka sagaw ɲini, n kana se ɲini sɔrɔ yan dɛ. Ee, sagaw fɛnɛ kama i bɛna gɛn?